Amadou El Konare Amadou El Konare ni dana ingojira abi jamana kunafuni de mana ni kofo Bamako na lamini na bulumada dugu Mali kono Mali ko kan abele jele fonungu walmando hali Amadou El Konare kama na ja chugo imana se dongiriza la chugo Amadou El Konare ikaro ni matlotila na foki ye fatoyi gwazangolo minye awakenyere arajo so wara minumbe nu daturule do anaka kunafuni shuru kadula ka damane Mali kuna kun diɲɛ kuna kun an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsiw bɛɛ ma i k'a dɔn dugu jɛra anw fɛ panbara o kɛra dana gosira nɛgɛw kɛra fɛ a n'an jɛlen don baara in na sɔgɔmada in na Jibson control ale de bolo bi nɛgɛ la Jibi Amadou Konare ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a da kolo walu bajaw karamɔgɔ de b'a tun wara ko jɔn y'a dangari sama na fɛlɛ bɔ sen fɛ min ye k'a dɔn bɛnna wulu wele e ti ɲininka o la fɛlɛ kuntigiw de b'o jaabi kana siga bala cogo bɛ di bi Amadou Konare ne a bɛrɛ ta sɛnɛkɛla mani miiri samiya fɛ a ye ɲani ni sɛgɛn min kɛ ani maa man ka ɲɛ ɲɔko la wallahi Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don a don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don Amadou Konare ne i k'a dɔn min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ye kɛlɛ mandi i k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ a to a de ka di n'a yɛrɛ ye sabula kɛlɛ maa kɛ maa de bi sa wallahi Amadou Konare ne nka n'i ka maa ma to kɛlɛ la fo e de ye janjo tigi ye sa kalo 12 in na yuguba hali anw ka sɔrɔsi kulu an ka faamaw ya Amadou Konare k'a don bilama kɔni da kɛn bɛ se da ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko tile 2 in na min ye Menaka mara ye wuli ka jɔ nana boloda Bamaje jɛrɛjɛkulu dɔ fɛ yɛrɛfaasiw tɛ wa o don o wulila de ku bi taa bi an ka sɔrɔsi kulu ka u jaba la la ɲɛdɔn Amadou Konare k'a dɔn yangadi ye ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ fɔngo fɔn bi fɔ maa min zara la Amadou Konare k'a dɔn a ka ca ka tɛmɛ o bɛɛ kan dugaw ani waraw Amadou Konare k'a dɔn olu kɔni gɔnɛ falen don Bamaji su la tewu a ko n'i ye wulikajɔw ta ni ka kɛwalew lajɛ Amadou Konare k'a dɔn a kɛlɛ a n'a dan dale sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔsi ɲɛmaa minnu bɛ olu kɔni ka kunnafoni di la Amadou Konare i b'a ye k'a fɔ maa min kɔni dajira n'u sera ko o su yɛrɛ kɔni ye ayiwa min bolo kelen t'a la min kunkolo t'a la walima min sen kelen t'a la 90 Amadou Konare min ni mobili jenina min ni moto jenina fo ka taa mugu n'o su ma ye Amadou Konare k'a dɔn dando la kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye an ka sɔrɔsikulu ye ma min n'u sigilen don labɛn kelen bɛ i k'a dɔn u ka ayiwa jabala min bɛ yen bolofara min bɛ jɛrɛjɛkulu la n'u k'a ma ko EIGS o don Amadou Konare ninnu de nana dabali jugu tigɛ a bi waati janbɔ jaja ŋaniya jugu b'u la k'u na taa bin ayiwa an ka jɛkulu in kan Amadou Konare tuma min ye gatiya ye ani MSA i k'a dɔn olu fana bɛ ayiwa yɔrɔ kofɔlen in na Amadou Konare k'a dɔn ni sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kan u nana ɲinisa k'u bɛna hi kɛ hi kɔni bolodaw fɛ Amadou Konare i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ sabura ko jaja sɔrɔsiw ani ayiwa gatiya ni MSA olu labɛnnen don tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma n'u ko law n'u ko law n'u ko law Amadou Konare k'a dɔn yangadi ye ɲɛ mugu ani kisɛ i k'a dɔn ko ni yɛrɛ kɛra fa bɛɛ lajɛlen la ka fa bɛɛ kɛ sumangoma ye hali ka kɛ Amadou Konare ala ka n'i ci k'a ja ta kɛ malidenw k'a dɔn armée bɛ ka min kɛ ala aw kɔni aw yɛrɛ fasu de je suis volontaire pour aller au front filmer les combats itita ko saji ka fi itita cogo di ndi jena ye oh my god ndi jena ye mburamuso de labani mi yugo ko ande bon itita kana ta daga ko tindala kisa ti se journaliste mo o tala o ngo kele de bawo ni nyonje an dai ka gibaro ya janjo ma jamina afo sajo e ko ni convoi wora bi wuli ko je suis partant sajo je t'interdis d'amener mon confrère Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko min ye laya jara ye a f'i k'a dɔn u y'u boso u y'u sɛbɛ kɔrɔti Amadou Konare kunkanfɔlɔ bɛ kɔtigɛ tuma min ye maa 40 ye terroriste i k'a dɔn u yɛrɛ kɛra Amadou Konare an ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔrɔsi n'a bara ka faali ka nisɔn bɛ ja u y'u bɔrɔndɔ k'u bɔrɔndɔ Amadou Konare i k'a dɔn dɔw laban sina ka mobili ni moto fili k'u kɔda Amadou Konare o tɛ dan kɛ sɛbɛnnikɛla kɛ sɔrɔsiw n'u ka ji n'u ka marifaw u bɔra k'a kɔnɔ fo n k'o fɛn bara ka boli u bɛ to k'o sɛkili tɔtɔ sira la fo Niger donda la o de ka ɲi u y'u gɛn fo Niger fota
Amadou Konare Sebenekala ko kuma min n'u segira de u nana danni kɛ bolo kelen sen kelen ngolonda Amadou Konare k'a dɔn min su kulukutu dalen don bi kɔnɔ ɲɔɲɔlenw Amadou Konare min ni min jeni na o ma se k'o da ni kɔni bɛ 200 300 bɔ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min da lo ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara kojugu ti bɔ dugu la gansan kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Bala Sumayila Tarawele ni y'a ka sɛbɛn ye n'i y'a sɔrɔ wolomatiri tabaw b'a la ka kabako da ni ka taama juguw kan min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali gɛlɛyaba dɔ ye k'a dɔn kiiri tila cogo bamanciya kule faso nafolo k'a dun k'a manger malakopiyan hɛrɛ bɛ tile a bɛ si i k'a dɔn ko fu bɛna siri o da la kaki maa min ye nin kuma fɔ i y'o dɔn de min ye k'a dɔn dɔgɔnɔkɛ faama maa min bɛ yen ni o ye Mahamadu Kasoge minisiri min bɛ yen ni Mali kiiriko n'a bɛɛ kalifalen don ale la bi i k'a dɔn a fana a kumana sɛbɛnnikɛla ko min ye kɔmuso ORTM ale kɛlen don ka jɛmukan min sigi n'u ko Mali kura taasira ka minisiri bɛɛ lajɛlen wele aw minnu ye kunnafoni dila hakili juru caanalenw ye a ka n'u ɲininka gɛlɛya min bɛ malidenw kun n'u k'a cɛ aw de ka k'olu kumada ye k'u ɲininka i k'a dɔn i yɛrɛ i ye tɛmɛnko caman kɛ i k'a dɔn awa Mahamadu Kasoge ale kɔni tɛmɛna o don la jabaranin na o kama indicateur de renouveau u y'u soni sigi ale ye kuma fɛn o fɛn fɔ u y'a bɛɛ lajɛlen ta ni k'a fɛrɛfɛrɛ k'a di maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'a dɔn Mahamadu Kasoge ale ka tɛmɛni lajɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ hakilinabaw di maliden mago bɛ min na i k'a dɔn Mali kiri kan ka tɛmɛ cogo minnu fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye minisiri Mahamadu Kasoge a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn awa yira ni sigasiga mun bɛ malidenw dusukun na ka ɲɛsin Mali kiri ma u k'a bɔ u kun na pewu u ka da u ka kiri la u kana da la gansan na dɛ u ka da la dalu jɔnjɔn a b'a bɔ a b'a da tali malidenw k'a dɔn kiri a bɛna tɛmɛ sira min fɛ Kasoge ka kuma la a ko min ye maliden fanba ɲininka kiri bi di cogo mun na maa caman dusukun kamile maa caman bɛ i k'a dɔn olu bolo ko kiri b'a la ka daja sebatigiw la a ko u k'o b'u hakili la Mali kiri bilama k'a fɔ karisa ye nafolobatigi ye milliardaire don i k'a dɔn ni kiri kɔni b'i kun ka kaba olu tɛ i yɛrɛkun lajɛ koyi i yɛrɛkun tɛ fosi ye olu ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn kɛwale minnu bɛ yen ni kiri bɛ o de nɔfɛ olu bɛ baara kɛ ni kɛwale de ye u ko min mɔ lɛfɛ a ko i k'a dɔn maliden k'a siga bɔ bɛɛ la k'a fɔ kiri bilama n'a bina i ni maa cɛ i k'a dɔn jotigi de bi jo jalakitigi bi jalaki nka a ko mana kɛ cogo o cogo minɛ bi dajigɛ maa dɔw bolo dɔw yɛrɛ ta ye a dɔnbaliya ye dɔw yɛrɛ ta ye dabolinka ma ni ŋaniya juguya ye a ko n'o tigɛtoli kelen-kelenw yera kiri ɲɛma u k'u hakili la tigɛ a la wo maa o maa bɛ yen n'olu bɛ kiri ɲɛfɛ a bɛ tɛmɛ cogo min na i k'a dɔn u b'o dalu bɔ k'o da tali misaliya dɔ ye mun ye b'a kari cogo la a n'a jɛɲɔgɔn maa 11 olu ka kiri jaabi bɔra i k'a dɔn ni k'a bi k'a yira k'a fɔ Bakari ma fɛn kɛ a ma fɛn dun wa k'a nɔfɛ ma fɛn kɛ a ma fɛn dun o jaabi bɔlen kɔfɛ min ye i k'a dɔn kiri minisiri ale yɛrɛ de ye wele boloda k'a dɔn k'a fɔ segin ka kɛ nin kiri in kan sabula jaabi min bɔra ale yɛrɛ ka yeta la a ko i k'a dɔn a hakiliw ma sɔn i k'a dɔn jaabiw bɔ cogo ma a ko ninnu bɛɛ ye dalu ye dalu min b'a jira k'a fɔ kiri kɔni de bɛ jamanadenw ka bila la k'a fɔ de ko maa bolo dango o kɛra a i k'a dɔn a bɛ fɛsɛfɛsɛ ni k'a ɲɛdɔn fɔ kiri ka kɛ a kɛcogo la nin ye minisiri nin y'a ka kuma ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na Mahamadu Kasoge a ma dɔgɔto foyi la a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi olu b'a la ka fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛrɛlen sigi i k'a dɔn kiri minisiriso la waasa i k'a dɔn fɛɛrɛw ni dalu jɔnjɔnw bɛ se ka sigi sen kan ani yɛlɛma kuraw kana kiri yɛrɛ taacogow la minnu yɛrɛ bɛ n'a bɛna bali maa caman na ɛlɛ ni yɛlɛma ka don kow cogoyaw la kiri tigɛcogo a kiri baaraw bolicogo ani i k'a dɔn min bɛ malidenw yɛrɛ kun na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ŋunafa cogo min na a k'o baaraw olu bɛ sen na min ye i k'a dɔn ni kiri ko fɔra gɛlɛyaba dɔ bi fɔ ni o ye kiri baaraw sensumayali ye i k'a dɔn kiri dɔ kuma bɛ fɔ san 1 san 2 san caman i k'a dɔn tatimɛnɛ sisi tɛ bɔ a y'o fana siga bɔ maaw la sabula a y'a jira k'a fɔ sumayali mun bɛ kiri se bolofara dɔw la a dɔw bɛ tali kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛcogo la sabula n'a fɔra ko maa nɔ bɛ ko la a ka kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a fɛrɛfɛrɛ k'a kɔ lajɛ ni k'a ɲɛ lajɛ waasa jaabi mun bɛna bɔ fili kana k'o la cogo si la sabula ko fili kili kelen kɔnɔ a bɛna ni gɛlɛyaba de gɛlɛya min bɛ jɔngo ala ni a kumasulu ani k'a dɔn a dangari fanga ka bon o de la fɔ baaraw ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a kɛ ni kiri dɔnni ani kow doncogo ni bɔcogo nin bɛɛ lajɛrɛlen ka jateminɛ a ko o ni hadamadenya yɛrɛ ka hakɛw jandow kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛrɛlen na k'a fɔ karisa ye zomakule ye i k'a dɔn o tɛ se ka dɔ cogo si la fɔ a ka sɛgɛsɛgɛ ni k'a fɛrɛfɛrɛ a ko de dɔw b'a to baara dɔw bɛ sensumaya ka fara o kan min ye i k'a dɔn maa dɔw bɛ kiri kunna a dɔw yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ olu taalen don jamana wɛrɛ waasa
walasa Mali tigɛ ka se ka da olu kan ani tigɛ ka da dalu dɔw kan fo u ka se k'u tigɛ di an kɛrɛfɛ jamana kiiri tigilama dɔw ma olu donu n'o bɔli o bɛɛ lajɛlen de bɛna ni sumayali ye waati dɔw la a ko fɔ maaw ka faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la a ko n'o bɔra ye nafolo dunni ka i kelen k'a dasa kan a ko i k'a dɔn o kun ka kɔrɔfɔw la i k'a dɔn ni sɛgɛsɛgɛli de ma k'a ɲɛkisɛnin kan ka kow jateminɛ cogo la ko i laban i k'a dɔn fili bɛna kɛ kiiri la o kama o nafolo dun sɛgɛsɛgɛli baaraw olu ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka giri ka sin k'a kɛ an ka vitesse don an ka taa k'a bila yɔyi i k'a dɔn k'o ti ɲɛ cogo si la a ko nin n'a damanda gɛlɛya de bɛ kiiri kɔnɔ ko fɔ maaw k'u hakili to o de la kɔfɛ a ko o kɔfɛ fana fɛn min bɛ yen ni Mahamadu Kasoge ni a ɲɛ da sera o ma o de ye yɛlɛmabaw ye yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'a bɛna don kiiritigɛ taacogo la ani jateminɛw kɛcogo la a ko bi jɔn d'a kalama maa caman diminen don k'a fɔ an ka kasobow falen don tɛtɛ maa tan kan ka bila yɔrɔ min na maa 200 n'a kunkanfɛ bɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛyaba min b'o kɔnɔ a bɛ n'o ɲɛfɔ koyi a ko n'i ye sumaɲɔgɔnya kɛ waati tɛmɛnenw na maa ja tun tɛ min ka kɛwale dɔw kɛ an ka jamana kɔnɔ nka ka kɛ n'i k'a dɔn diɲɛ yɛlɛma cogo ani maaw ka hakilina kuraw ye i k'a dɔn awa maaw bɛ ko dɔw kɛ bi tiɲɛni fanga b'a la ka walankata don o don bamanjiya kule Bamakɔ kɔnɔ ya ko dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i kun ye kaso fɔ fɔlɔ hadamaden saya kun ka fisa maaw ma kasoladon ye nka sisan kasoladon kɛlen bɛ saga wuli kura ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ fɛnɛ dara nɛnɛ a ko maaw ja minni ni o kokolow o de b'a la ka kɛ sababu ye ka maaw to ɲɔgɔn kan kasow la jama ka ca a ko ka fara o kan min ye i k'a dɔn awa dɔw fana bɛ jalaki kɛ ko maaw bɛ mɛn ka sɔrɔ u ka kiiriw ma tigɛ k'o fana y'a ta gɛlɛyaba ye a ko i k'a dɔn fɛɛrɛ kura dɔw bɛ sen na n'i y'a mɛn citation direct i ye tiɲɛni kɛ ka sin ka juge sigi o yɔrɔnin bɛɛ de comment le pourquoi ka sin k'a kiiri tigɛ o yɔrɔnin na o fɛɛrɛw de bɛ sen na a ko ka fara o fɛɛrɛw kan min ye i k'a dɔn a bɛ fɔ mun ma ko session extraordinaire waati minnu bɛ yen ni kiiri kan ka kɛ n'o bolodalen bɛɛ b'o dɔn fo kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw de ka sigi kɛnɛ minnu na kiiri dɔw bɛ boloda walasa dɔ ka se ka bɔ i k'a dɔn maa kiiribaliw olu jate la a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmaw olu bɛ sen na ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan minisiri y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi bɛɛ k'i hakili latigɛ koyi maa o maa bɛ yen k'i bɛ jamana in kɔnɔna la i k'a dɔn kiiri kan ka taa taacogo ɲuman min na jamanaden bɛɛ ka lafiya kama i k'a dɔn k'o baaraw bɛ sen na wa jaabiw bɛna bɔ a tɛna mɛn kunnafoni filɛ an ye min zaalu ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko acheter n'a y'i diya fo ka Amidu Togo ɲ'a dɔn a ko di Amadou Konare ne a ko ɲuman kɛli Amadou Konare k'a dɔn saraba wɛrɛ t'a la Allahu Ta'ala kɔ Amadou Konare i k'a dɔn maa kelen de kɛ kin ye maa kelen de kɛ dugu ye maa kelen yɛrɛ tɛ kɛ jamana ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye nin bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ wallahi min ye Toguna agro industrie farafinna yɛrɛ bɛɛ usine kelen min n'a bɛ engrais kɛ i k'a dɔn o de ye Toguna agro industrie ale don a tigi i k'a dɔn a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔn ayi min ye ɲuman kɛli ye sigida la Toguna agro industrie i k'a dɔn a directeur ba n'o ye ayiwa Seydou Nandouma ye belebele Jankɔrɔba wulilen don a deliko la u ka sigida la a bɛ kin min na o tɔgɔ de ye ko Banangabugu Banangabugu Amadou Konare k'a dɔn ayiwa pɔn ka dɔgɔ i k'a dɔn siraw olu walankatalen don a buguri ka ca samiya o samiya Amadou Konare kin dɔw bɛ yen olu bɛ bila kalo 3 kalo 4 ala ni ji bɛ jɔ di ta yɔrɔ tɛ Amadou Konare k'a dɔn Seydou Nandouma ne ka kare min dalen don ka kare wɛrɛ min dalen don kan tiɲɛ don ji tɛ jɔ o la nka Banangabugu yɔrɔ caman bɛ yen i k'a dɔn fa minnu diɲɛnen don Amadou Konare ka wele dakɛ min ye boli ye Banangabugu o kare ka dɔgɔ bi Amadou Konare k'a dɔn Seydou Nandouma a kelen tɛ k'i kɔ a ma maa biya wa n ka musow t'a kasira ye ɲuman ka kɛ dɔrɔn Amadou Konare a ko min ye Seydou Nandouma ye min bara k'a maana o fana ye dɔngɔnɔ ye Amidu Togo a ko a ye nin kamalen in dɔn kosɛbɛ a bɛ bɔ dugu min na dugu in don a de ko kama n'i t'o dɔn i b'a fɔ ko Bajangara Amadou Konare i k'a dɔn kama ale bɛ Bajangara mara la a ko nin ye ɲumanya min k'u ka jamana na o ɲumanya kelen de b'a nɔfɛ a dɔwɛrɛ dɔn ɲumanya kɔ Amadou Konare k'a dɔn n'i y'a mɛn farafinna bon dɔ b'a engrais la a fɔ Toguna agro industrie Amadou Konare maa caman bɛ usine to a fɔ usine t'i fɛ a ko usine yɛrɛ de ye Toguna agro industrie o tigi dɛ min ye Seydou Nandouma n'a t'i ye Amadou Konare k'a dɔn a sen tɛ ku la a tɛ taa yɔrɔ la e la ka Seydou y'i ɲɛ gɛlɛya de y'o yɔrɔ ye non n'a ma ye a bɛ ko kɛ cogo di Amadou Konare i ɲɛ bɛ mɔɔw la o don o don TikTok kan a ye 10 millions di yan nin ye 3 millions di yan a ye kule karisa la nin ye nin kɛ tan i tɛ mago la wa
Ngaramɔgɔ a ko da gese da ngamo de mawo a gese da be jukɔrɔ mbe ta nyɛrɛ dira nye million kɛmɛ fila juru sɔrɔ nye million kɛmɛ juru ta mi se ka bazin 3 mètres ni do ko serin na 3 millions de juru ma o ko photo ta o ma o amu na karu be fɛ ka taa foli bila la o kɛ cogo di o tɛ ko gɛlɛn o i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la tu demandes Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko ni miliyari la a tɛ yɛrɛ jira kun bɔ Amadou Konare k'a dɔn ɲuman kɛba a dɔ ye nin jɛ in ye a ko min kɔni ye wulikajɔ ani jateminɛ Amadou Konare k'a dɔn sigida in na Banankabugu yɔrɔ caman de bɛ yen samiya fɛ adamaden bɛ tɔɔrɔ o bɛ degun a ko min ye Seyidu Nantumɛ ye Amadou Konare k'a dɔn a bɛ ne ka waati bɔ ale yɛrɛ y'a ɲini k'a ɲini a b'a fɛ k'a ɲininka dalu jumɛn in ne bara ka nin baara kɛ Amadou Konare i k'a dɔn a ma se k'a ye o ma se ka kuma a nana a tun b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ a wari kasabi la a ko a t'o kun bɔ ni maa min ye pavé in dali jateminɛ bɔlɔnfuranjɛ minnu bɛ yen a bɛ se ka miliyɔn 100 bɔɲanko bɔ Amadou Konare maa min b'o ta k'o don i ka sigida la Amadou Konare k'a dɔn i m'a ɲɛdɔn de n'o tɛ n'i b'a dɔn n bɛna dɔɔnin f'i ye ne y'a dɔn a ye misiri jɔ Bajangara miliyari 1 ani miliyɔn 500 a juma fɔlɔ nzarila kɔnɔ a fɔ ko kelen Amadou Konare ka bɔ Bajangara ka taa bila a yɛrɛ wolola dugu min na kama min donna mago ɲɛ mina na 7 milliards de francs CFA maa m'a fɔ n ye dɛ biyari dɔrɔn n'an k'a ɲɛf'i ye pɔn ji bondoba in a tɔgɔ ye di ji bɛ pusapusa min fɛ château ani nakɔ wa nakɔ musow dɛmɛni misiri lycée école so o damanda min n'o dilanna 7 milliards de Bajangara a kama mama fɔ ne de ne a ye de dugumaw ye munɛ bɔ ni ɲɔgɔnna bɛ dɔw fɛ olu ta ye wasobanci ni waso jalancɛ tigɛ dama a ɲɔgɔnna bɛ jɔnni fɛ n ko ni ɲɔgɔnna bɛ dɔw ka mara la hali n'u ka miliyari tɛ bɔ miliyɔn b'u bolo nka u bɛ taa waso jalancɛ tigɛ kɛ ten caman bɛ waso la TikTok wallahi yɛrɛ yira mɔɔ ni faliw bɛ min kɔ la u ka dugu la hali bi wallahi a bɛɛ ni sɛbɛn ala ne ko taw ka dugu la dugudenw de bisa don u dɔw ci wa a b'o kunbɛ de a ko Nantumɛ Seyidu n bɛna nin dalu fana d'e ma n'i y'a mɛn ka dɔw fɛ jamu o jamu bɛ ka dɔw fɛ yen kɔrɔ b'a bɛɛ la lawale ni ka dɔ kɛ n'a nana diɲɛ na u b'a fɔ a ye t'i jamu ɲini i yɛrɛ de bɛ jamu e yɛrɛ de bɛ t'i jamu ɲini jamu o jamu bɛ ka dɔ jamana na kɔrɔ b'a bɛɛ la ɲininka ko Nantumɛ kɔrɔ ye jumɛn ye daba Nantumɛ Amadou Konare Nantumɛ Seyidu Nantumɛ Jibi Nantumɛ o tuma an bɛ Nantumɛ Konare kɔrɔ de ye ni tile bɔra bolo t'a kunbɛn Nantumɛ tile bɔra ka ban bolo t'o kunbɛn ni tile bɔra bolo b'o minɛ o tuma Seyidu bɔra Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye nin jɛ ye nin don kɔnɔ kɛ in Amadou Konare k'a dɔn a bɔ dogo i k'a dɔn ka ko kɛ min kɔni ye maa caman yɛrɛ de nana ɲininkali kɛ ka ɲininkali kɛ sigida la Amidu Togo ko ale bɔra a kalama o cogo de la n'o tɛ Seyidu yɛrɛ n bɛ nin kɛ i k'o kuma maa da walima i ko i k'a y'o kɛnɛ kan i t'o ye abada nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min d'a la ka bɔ hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun kɛra maa ɲumanden tɛ ban i k'a dɔn k'a fɔ Ala k'u hami an na le soir de Bamako min ye k'a dɔn k'a fɔ Laya jara badabada Laya ye sɛbɛn kɛ Laya ko ni wulikajɔ ma kɛ joona fɛn min bɛ yen ni a maɲi jamana ma n'i k'a dɔn a bɛ jamana kuntere tiɲɛ a bɛ jamana bisi baasa ko wale b'a fɛ ka kɛ musolaka dɔw fɛ dɛ n'i y'a mɛn an dusu kasi kojugu an ka sin ka Ala y'an da cogonin min na an k'an yɛrɛ bila ten i k'a dɔn musokɔrɔba o npogotigi an bɛ ka yaala dugu kɔnɔ k'an ka dusumakasaya jira ko sini musow b'a fɛ kosɛbɛ dɛ u kan'u kɛ dɛ wa bi yɛrɛ de ko ni ko ma kɛ ko tun b'a kɛ u bɛ mun de nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min bɛ yen i k'a dɔn e karamɔgɔ daba y'a fɔ ne y'a fɔ Mali kunnafonidila tilancɛ bɛɛ y'a fɔ o ye ni jamana faamaw ma fɛɛrɛ kɛ dugukolo ko la i k'a dɔn dugukolo ko in a kɛlen don tubabuw b'a fɔ min ma i k'a dɔn une équation à plusieurs inconnus i k'a dɔn a dala bɛn ni dɛsɛ kɛmɛ la kolokoto co i k'a dɔn a b'a la ka kɛ balawu sababu ye yɔrɔ caman a ko an bɛ don min na i ko bi dugukolo ko gɛlɛyaba dɔ wulilen don Senu a n'a nɔkanduguw la nka zen da gɛlɛya ye yɔrɔ min ye faso Maliba yɛrɛ de i k'a dɔn ale ka pankuru jigin kɛnɛ o masurunya na a n'a kɛ ni yɔrɔw bɛ jamana faamaw ko maa o maa bɛ yen n'i sigilen bɛ nin yɔrɔ la sɛ kulukulu don sigiyɔrɔ don étage ba don a ye yan bila i k'a dɔn yan de i k'a dɔn jamana ka yɔrɔ ye pankuru n'a nɔkan masurunyama yɔrɔ don jamana mago bɛ yɔrɔ na yɔrɔ ninnu bɛna dégagement ni ka jamana yɛrɛ ka magoɲa yɔrɔw k'a kan
sɛbɛnnikɛla ko de kɛlen do gɛlɛyaba ye I k'a dɔn senu sigidala den dɔw bolo a ko an bɛ donni min na I ko bi dongabɔw fanga bonyana min ye I k'a dɔn jamana faamaw kɛlen do ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ mun na u ko de k'u mago bɛ nin yɔrɔ ninnu na o kuma maa o maa b'a kan a ye wuli a ka sigiyɔrɔ ɲini aw yɛrɛ la sabula jamana bɛna baara dɔw kɛ nin yɔrɔ la n'o ye jamana nafa ye sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɛra gabakuru fililen tɔrɔkulu cɛ la maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ in ma senu n'a nɔgandugu la olu de ko anw bɛ bɔ yan anw bɛ taa min kabi lawale anw faw n'u faw ta faw anw de ka dugukolonin kelen ye yan ye ni aw nana anw dégagement anw bɛ taa fa jumɛn fɛ o kuma anw tɛ maliden ye wa I k'a dɔn o de gɛlɛya I k'a dɔn ɲɔ ɲalen don senu nin waati in na maaw bɛ da nka u tɛ suna sabula ko u ka yɔrɔ bɛna ci sɛbɛnnikɛla ko taa ni ka segin minnu kɛra a nana kɛ sababu ye sa kuma o kuma ma na ɲɛfɔ sigidaladenw ye u ko anw t'an tulo don dɔ wɛrɛ la koyi anw ka wuli ka bɔ yan taa yɔrɔ tɛ anw na na yɔrɔ tɛ anw na anw jiginnin kelen de ye yan ye sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten jamana faamaw ye hakilinaw ta k'a fɔ sa finitigilakaw de bɛna bila ka taa waasa ka yɔrɔ ninnu lakɔlɔsi maaw ka bɔ yɔrɔ ninnu na o kɛlen sigidaladenw wulila ni gabakuru ndolow ani berew I k'a dɔn ko fo u tɛna dangari I k'a dɔn an ka lakanabaw la k'a dɔn ko tɔ u ti maa lamɛn k'a fɔ de u bɛ wuli ka bɔ yan k'u da ti don la cogo si la o kuma bi araba n'o yɛrɛ ye kalo tile 8 ye jamana yɛrɛ ko sa min ye mobili lahawtabaw bili désert marifatigiw jamana lakanabaw k'olu de bɛna suuru yɔrɔ in na waasa k'a bɛɛ lajɛlen tilenkolonci ni k'a da kolonci I k'a dɔn maaw ka taa ka bɔ yen yɔrɔ in bɛna bila jamana ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɔra yɔrɔ min senu n'a kɛrɛfɛ dugu a muso jɛrɛ jɛkulu musokɔrɔbaw mun bɛ taama mun di taama musomisɛnw ni npogotigiw a walimusow n'a cɛnanjɛw a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ olu de bɛna taama u lankolon da ni fila ala y'u da cogo min na u bɛna taa n'u taara finitigi fɛn o fɛn sɔrɔ yen u langolo bɛ finitigiw kɛlɛ u langolo bɛ dangali kɛ u langolo bɛ jamana daga k'u bɛna o baara kɛ bi finitigiw kana sɔn ka u langolo ye dɛ a ma ɲi maa ma dɛ u k'u ɲɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn ni jamana ma wuli ka nin ko in lajɛ nin bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛyaba ye senu gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛna jamana ta k'a bolo da an dun ka aladeli tɛ min ye cogo si la an kɔni donna kumaso kɔnɔ ka nin kibaruya de to yen a kɛra cogo di kɛnɛmamaw de bɛ se k'o perepere latigɛ walima n'an bɔra tuma min na an ɲɛna sɔrɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ laya ka sɛbɛn don Amadou Kunare ne an ka Tezara premier o bɛ bɛn cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadu Daba Tunkara naamu walifɛ dumunikɛlaba e ka kumasɔn jila ye wajibi ye n bala cogo bɛ di Amadou Kunare ne maa bilen tɛ suba ye ka yele bi bɔ a dayɔrɔ la Nibali don Amadou Kunare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le wagadu I k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔ de ko ayiwa Ismaila Hayidara surukɛ ko a ko di a ko wulikajɔ ni cɛsiri an ka jamana densɛbɛw baarakɛlaw ani magoɲɛnaw sigi minnu ka cɛsiri ani wulikajɔ ye fɛn ye Mali ye ni k'a ɲɛ jamana wɛrɛ ye Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadu Igor Jara n'a tɔgɔ fɔra jamana in kɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an kɛmɛ maa min ma Kolobakari min ye bamanankɛ bilenma ye o don min bɔra Marakala Amadou Konare i k'a dɔn Dankɔrɔba kala kɔni ye mago ɲɛ ale ye sabula Mali o mago ɲɛnen kɔfɛ diɲɛsegin naani bolo maana bolen bɛ Mamadu Igor Jara nɔfɛ sabula a ye kalan min kɛ ani dɔnniya min b'a la a mago ayiwa i k'a dɔn a bɛɛ Afrique centrale jamanaw ye a welela min ye Banque of Africa fɔn fɔ bɛɛ Afrique centrale la a bɛɛ lajɛlen taara k'a nujuru di Mamadu Igor Jara ma Wuranda n'a jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko di ka maa dabali ban sabula Mamadu Igor Jara a ye nin de ɲini kabini a denmisɛnnin ka wulikajɔ boloda ka kala kɛ banki ye don Amadou Konare k'a dɔn banki ko a maa tɛ fɛn fɔ a ye ayi Amadou Konare k'a dɔn Mamadu Igor Jara kabini bisimila a bɛ banki baara la o de nana wolo nin ko damanda la diɲɛsegin naani fa min jango farafinna ni gɛlɛya y'u sɔrɔ walima i k'a dɔn taafɛnw ma dɔn nafanw ma dɔn ale de bɛ wele min bɛ se k'a to o gɛlɛya bɛ duga Amadou Konare k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri
boloka Bank of Africa min ye RDC Bank of Africa Rwanda Bank of Africa Burundi Bank of Africa ikado Congo Brazzaville amodelu konare ikado atobi black kokono akoni ya takalaje ni jamana minumbe jamana warawbe minumbulu mana boledo sabula ikado gelea ani nani agilani bo yorola Mamadi Igor Jara wole kunyode sebene kala ko bawanange ble ikadon awa farafina babulo inga bengera ka songera ma ni wuli ka joni chesiri ka di Mamadu Igor Jara ma amodel konare ikadon awa mingon ye farafina awa klibian vai abinata wuli ka joni buluda kala ni donia mimbala ulubi deme chugo mina sebene kala ko bango of Africa uranda Burundi ako ani Congo Brazzaville o temeni ngofe jamana saba wara be ulu sigilembe ka Mamadu Igor Jara kono ni mbela jele bese makidi kofo amodel konare ikado chama jebolo yi abisiji ka gilinya ka kulu gereya nafolo kula chugo mina Cameroon ikado katasengi nyininga wa gaboma amodel konare kado ni bele gile sigile do ka banki de kono Mamadu Igor Jara songele do ama bengele do ama kafo bamananga ble abseka barenge akoni yokota kulaje Cameroon Gabon minyi Guinea Equatorial Chad ikado ni bele gile bina mana fesoni sabula ikado Bank of Africa adalelu oyoro ina Mamadi Igor Jara debino debali te ka ferete aya nyedon amadel konare kado Mamadi Igor Jara ninde ashiafola bangi barala sabula wudi ga jok kerafe mami nya kala bangi la nyu don ko sobe ojondo ablay dafe oui ça je connais dafe akala ani kamale mi vleni bedamu kunabi atoydi Haidara wa keta Haidara madawu iko kulubalde njay kamali njama njay Haidara de today wa o borayo njay debe kamali njama nja kabi amargo nana anga warte bangi fenda mulo ande bangi go kalama wani mbe fe ka kalandedi ofma play da fi shwa tamfona nga konduni ndai amadel konare ako wuli ka jo boloka ani jatemine minye awa Igor ye Mamadu Mamadu Igor Jara minye barakele ngofe bedamuna minye Bank of Africa Mali Senegali Mamadu Igor Jara ikado anana wuli ka jo boloda anana do ka fo farafina babolo inga bandu ko koninga twama amadel konare kabunu ko ningera bele jede bolo mana bolemba nofe sebene kala ko ikado tobu yo sebendia farafun yo sebendia ma kala no yo sebendia amodel konare ni mina ke sababu nyuma badi ikado awa Afrique Centrale bolo inga uka bangi ko ana asebeko abele jide kata bala tabarkala ni munye sebenyi minye Ismaila Haidara Shiruke anye minza lo kabolo waga du kono akabi bolla mami ma ga chinya na boyo do ayi o ebubadi mi bangi ukabolo fara mi vleni ortem krefe cheji ba mi be ale bedi jonbe ale de be Igor ka chiena bo enge Igor ne ka de nere be Igor de chin de do nyawulu ko manange bli abai sambele ma Afrika chide yini ni o ya soro ikado aiwa angura ke alaka hinana fa ala o ya ko ba tan flafli la o bi so ma ta damno na ta Igor na abana na markala ablimani ya ala pombulle ni blimani na ka amutu kana ndoka no idedo ngamu na ndo karad la ka ala wasuro wati now ya fo out de balibi ba to ogenale ma ngoto of the nifleni ablimani pombulu ni nya donne markala ko ni bila kono ten do ibolodo kramo de batu ngona nabi ndiga do teli ala ba mono mba fo ko ni yebota fa tori kerefe hali ni ti sa ma obenata abiga le wagadu amito akono minye fajala damele fajala ayesebenge fajalango abenata ni jamana kuntigi mawuli ki jo eko ayi sebedo koriko mive eko koresene ako ikado senekela jigininkele ikado siminya jara siminya maja jigininkele be chigela la uyaka furoi o nga minye ikado wori koni mjemene itege kono
kɔnɔ o ye ni sɛnɛkɛla ye kɔɔri sɛnɛ nka ka kɔɔri sɛnɛ ka simiya kuru kɛ i kɔkolo la tile kɔrɔ i k'a dɔn ka tilema kuru kɛ sɛgɛ la i k'a dɔn k'o fana o ti bɛɛ a ko sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u ye kɔɔri sɛnɛ ɲinan karamɔgɔ Daba Tunkara waasa tɛgɛ ka da kɔɔri wari kan o kɛli ka taa ba 4 solasiri 6 cɛkɔrɔba caman bɛ yen olu de bɛ ɲɛji jigin k'a kɛ donda tɛ bɔda tɛ tata tɛ bilata tɛ a dun ma sɔrɔ la u ka kɔɔri pesele cɛkɔrɔbaw san 100 u bɛ cikɛ la hali bi u kɔ sɛgɛnni kan u y'u cɛsiri ka sɛnɛ min kɛ n'o ye kɔɔri ye o wari kana di u ma o kɛli k'a dɔn ka taa ba 4 ye o ka CMDT directeur ɲininka a ka wuli ka bɔ yen wa m'o fɛ o ko wari tɛ sɔrɔ mun na naam sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa Kita dugu min bɛ yen ni o ye Kumakire Kumakire bɛ Kita mara la Kogofasa ale mara fɛ a ko i k'a dɔn n'i ye nin yɔrɔ ko fɔ a fɔ kɔɔri yɛrɛ bondonba kɔɔri sɛnɛ na i k'a dɔn ni Kucala mara bɔra e ko maa bɛ ninnu kan wa nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ɲinan Mali yɛrɛ ye jɔyɔrɔ kɛlɛw sɔrɔ kɔɔri ko kɔni na nka i k'a dɔn minisiri min bɛ bureau kɔnɔ o kɔni tɛ o ka cɛsiri ye maa minnu birilen don i k'a dɔn dabaninkurunin na ni olu de bɛ k'a dɔn tile ni welewele kɔrɔla la ani bilenw n'olu bɛ k'olu ɲangati olu de ka cɛsiri de don nka o sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u y'u yɛrɛ di i k'a dɔn ka ci kɛ ka kɔɔri bɔ a y'u fari fara k'u ka finiw fara k'u sɛgɛn i k'a dɔn olu jigi bɛ fɛn min kan o ye kɔɔri bɔlen kɔni a nalen pese ka taa feere sugu bulon la i k'a dɔn a kɔɔri wari kɔni o kana daw tigɛ nka sɛbɛnnikɛla ko sɛnɛkɛla caman bɛ yen ɲina olu kɔni kamana guwanlen kɛta t'u bolo u ye tulo kɛ ka tulo ba n'i ye cɛkɔrɔba worondotɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ o b'a sɔrɔ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la a ko min ye k'a dɔn Kumakirikaw fɛ yen jɔn ko ala ni tulo tɛ fila ye fɔlɔ u y'a kɛ a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye ani samiya kura o kun bɔra kaba nka coopérative belebeleba caman de bɛ nin yɔrɔ ninnu na a coopérative ka bi kɔɔri pesera ka n'a cɛ ka taa ni a ye usine na i k'a dɔn u ka kɔɔri wari a dɛsɛn bɛ ka sɔrɔ kolokotoco u y'u sen don k'u bolo don ka cidenw ci fɔ u yɛrɛ taara sa nka hali bi n'a ka bi ɲɛ tɛ ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i dun y'a lajɛ Kucala tɛmɛnen kɔfɛ Kita mara la ni dugu min b'a la ka ko fɔ n'o ye Kumakire coopérative hakɛ min bɛ yen maa tɛ ninnu ka kɔɔri sɛnɛ na o tuma olu jigi bɛ ka kɔɔri min kɔnɔ n'o wari nana u n'aw ka ɲinan samiya kura baaraw labɛn ni o ye o wari dɛsɛn bɛ ka sɔrɔ kolokotoco u m'a taa yɔrɔ o yɔrɔ kuma dumani u bɛ parfum fiyɛ a la k'a mamu wa i k'a dɔn ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la a ko nin ye ko ye min bɛ maa dabaliba a ko n'i ye coopérative 11 min bɛ Kita nin yɔrɔ kofɔta in na a ko Kumakira ale jɔyɔrɔ de ka bon a ko la kosɛbɛ k'a sabu kɛ cɛsiri ani wulikajɔ min bɛ yen ni u b'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko gafe min bɛ yen ni u y'o sɔrɔ san 2021-22 min ye k'a dɔn k'a fɔ a wa Kita mara la kɔɔri tɔni 98 tɔni 377 o de salola ka bɔ Kita mara la Kita mara kuru kara la min ye Kɔgɔfata ale yɛrɛ ka yɛrɛmara kafo olu ye tɔni dɔw tigɛ gansan cɛsiri ani wulikajɔ a b'o de ko fɔ ni ma ya ko jamana maaw ye wele bɔ jamana ɲɛmaaw ye wele bɔ ka sɛnɛkɛlaw su k'u ka kɔɔri sɛnɛ minnu y'u sɛbɛ don ka kɔɔri sɛnɛ ni kɔɔri kɔni pesera CMDT a n'a jɛw fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛlen de ka kɛ u fana ka kɔɔri warini a kana daw tigɛ u ma juru ɲini jamana fɛ u ma dɔwɛrɛ ɲini an ye sɛnɛ min kɛ n'o suma sanna a ye na o wari kɔni d'a ma a sɛbɛnnikɛla k'o de dɛsɛn bɛ ka sɔrɔ u m'a taa yɔrɔ o yɔrɔ kuma dumani a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ régler nka foyi papaga putrɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ o kuma administrateur min bɛ yen n'o ye Mɔrɔ Jakite o min ye k'a dɔn k'a fɔ CMDT Kita ka maa ɲɛmaa dɔ ye u y'o yɛrɛ wele kunnafonidila ka fɔ la ale yɛrɛ fana y'a bila o da kelen nɔ k'a fɔ jɔn ko ala kɔɔri wari dɛsɛn bɛ ka sɔrɔ kolokotoco nka layiduw bɛ di hali bi tatimɛnɛ sisi tɛ bɔ ko min ye k'a dɔn Kumakire bɛ cogo min na Mali dugu caman de bɛ yen bi karamɔgɔ Daba Tunkara kɔɔri sɛnɛni k'a bɔ ka n'a bila bi la fo kɔɔri kuraw bɛna dandun k'olu fana ka sɔrɔ kɔrɔlen ma sɔrɔ u bɛ pɔsɔni san cogo di nɔgɔ bɛ 8,000 u bɛ nɔgɔbɔrɔ sɔrɔ cogo di o tuma fɔ nin kibaruya de ka salo k'a lase jamanakuntigi Asimi Goita u kana bɛɛ kɛ transition a ka jigin a ka na dɔ ka fara a kan dɔ kana fara a kan jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ ka tɔɲɔ k'u kan kow u k'u kɔfilɛ u la n'o tɛ sɛnɛkɛlaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ wagadu kɔnɔ bi Amadou Konare n'u dun taara dunun ni bala fɔ i k'a dɔn ko CMDT ye sɔrɔ ba kɛ ɲina miliyari 5 ngalo ma da kɛnɛ kan a dara kɛnɛ kan
galo aba donya ta donya nin ke foi ka ministry ya ke sene ministry kan ni bla CMDT kuna aka dogotoro nangoni abe yin ga dete ha ne klalawo abe yin ga dete amadal kuna re membulo bu ka do mbi boni sebe minu kama kanar déchaîner Mamadou Kamara ika do ayene hakilina nzebe Kamara ko di ika do ako mi nye jamana don nye yelela mali don fendina turu ka kable fo itina balu la tuguni amadal kuna re mali de nye yelele be ka fanga laje fenwo fembala ni o desara walma o mai ble mali de na kinye jala fo walma ki ganga bo fanga na para ako misali amadal kuna re ka do ibir bo aketa ka fanga temene na mi ngera jamana don ve adona amadal kuna re ka do mali ye senge bake kanyani bake fanga bine ngofe seda o ka jakya ko go na tabe jamana deun o somina ka do ka fo ma jugu ani tere jugu bi jamana nyemo nofe minu nka chesiri yelele do sana tabako kelembe hakili nyuma ye fe mina no ye asimu goita na jenyonye malido nye senge ngo ka munyu amadal kuna sablo ba do ka fo ani mbi fori kuma wo kuma jamana bi bon nogola yele na mena jamana kono akunote min ye sambi saba sambi nani fanga koro minu ndema na amadol konare ay akwika do gelea dado o maseka ko bo jamana na o maseka na ni kokurai amadol konare olu ko ngera sababu ye ka gelea kura deke akoni ye demokrasi fangata min ye baba Musa Traoré ka kele ka fanga boshala aduna mainga ma minu ngo ko ye demokratu yi mouvement démocratique amadol konare akoni kibi kuma lebi gwana ako aduna mainga mafanga folo kera ademai olu ko ngera sababu ye amadal ko na re jamana soroni to mimbe odo malide nyatugule mbe dibibe ikado ka bele jile klo ni nywanje minu ndoni nde minu ngunda do ka fu bi hera soro diana amadal ko na ro o damanda de na poi wa halbina ka be do ba hera dugu kolon amadal ko na re kado ni bona bi nwana akiba e ka fo ado kelekeba sinidi faso iri waton minya ademai amadal kuna re kado wulika jo chama na bolo do fe Musa ka fanga mai ikado Musa Traoré ye ninge ayeni ngeta ayeni nya ka gwe amadal kuna re kado malido nega na katu no fe fanga na dafri Musa bulu demokrasi anana siji amadal kuna re demokrasi do furanda makana blabila jabi kelendia muni mumbe ko malido mse ko keta machin mana amadal kuna re ekwali da kulunjira jamana filungundura shwani jidira na proti kura usorola mirader kura usorola amadal kunare ma chama de kumbi jamana ngono min da do bita yoro mi ulu kera milliardaire ala ni demokrasi sababu wallahi ako mi nyibrin demokrasi ka fanga aka jeze malide ka toro ni degun de barka nana bunya unana faranywanga ka ke jakule M5RP kono hali ulu nana tige ka da ibe ka tige kwate ka ble amadal kunara amanye mingo akeroi minu nye fanga ta ula no ye sorra suye o mana ni kwani dando lawo sabla sorosu ibado ka fo nunu jongwala hakilna mimbu la jamana jogo sabla fanga tale uye made wele ka kalfoma bandawu ani Moktar Wan olu laba nana do dibila dibi mi na barka boyana ko sobe nuni to abu bi jela unana ye ka fo aberata onye fanga mire akunta ni yegwe an na kunta ni ye ulaba na ka bosula amadal ko na hanu ya sura wati aziga tigara ga bitnya na dakena kan fongo fenye malika koi kon fon kanga mali jidi ka mali bonnogola ika don asimu goita anaje nyon barako barake min ye premier ministre shogal ko kala maiga akache siri kanga fo Mamadou Kamara ko ne ni funa kuna foni ni hakilna izabe ika do kanar déchaîner ko no anye mi zalo ka bo akabi bolla odo karamɔgɔ daba tun kɔnɔ teliyala les démocrates maa min bɛ yen ni o ye Basaro ale ye sɛbɛnkɛ i k'a dɔn Lasini Sanu k'a fɔ ten i k'a dɔn ale ye sɛbɛnkɛ Lasini ko a ko i k'a dɔn ja gɛlɛya dɔw bɛ yen i k'a dɔn dɔw bɛ k'a bɛɛ lajɛlen da i k'a dɔn CEDEAO ani Mali ka embargo kun ko gɛlɛya in caman bɛ yen ko yɛrɛkun sɔrɔ ɲini o de y'a sababu ye Mali kɔnɔ n'i donna sugu bulon la bi fɛn min bɛ yen ni fantan t'o sɔrɔ i k'a dɔn k'o ye siman ye sɛbɛnnikɛla ko siman ko a kuma ciyara jalaki bolokɔni sira fan bɛɛ fɛ nka olu yɛrɛ de wulila sa ni ka bɔrɔ ta ka don sugu kɔnɔ k'o arrosé magare ko bɛ cogo di k'u y'a ɲɛɲini u y'a ɲɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko siman gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko siman tɛ yen k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ siman bɛ yen barakatangwa a tonnen bɛ hali sanni yɛrɛ t'a ba nka i k'a dɔn gɛlɛya dɔ de b'a la i k'a dɔn n'o de ma ɲɛ f'i ye e b'a fɔ ko siman tɛ jamana kɔnɔ a ko gɛlɛya min bɛ yen n'i k'a dɔn démocrate maaw tɛgɛ dar'o kan i k'a dɔn maaw bɛ k'u sigi
gɛlɛya in de kan i k'a dɔn siman ma na commerçant sanni feere tigilama minnu bɛ yen kɛnkayeri batigi minnu bɛ yen n'olu hawujalen don diyakusa an ka bali ka kɛ banna ye u de bɛ taa remorque sɔnsɔn ka t'o to so dɔ kɔnɔ so min t'u ka butigi ye ka sɔrɔ k'u ka magasin langolonya o tuma e ma na sa i k'a dɔn kɛnkayeri la u bɛ sin ka siman magasin dayɛlɛ ten i ɲɛ bɛ siman buruburu bɔnnen la k'a fɔ ko siman dɛsɛlen bɛ ka sɔrɔ nka u bɛ sin k'u jɔ ten ko na n ka dɔ ka numéro d'i ma laala dɔ bɛ sɔrɔ o bolo o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u jɔ kɛ walima u jɛɲɔgɔn karatu ma zoma kule dɔ o kɔni cokolen don magasin langolo dɔ da la u bɛ k'o sɔnsɔn fɔ k'aw tɔli gongo u bɛ sin ka ye ci o ma ten e bɛ se yen dɔrɔn u bɛ sin k'a fɔ wari b'i bolo wa ni 30 b'i bolo tɔni kɔni o bɛ di i ma o yɔrɔnin bɛɛ n'e ma 30 bɔ o bɛ tila k'a fɔ tun ko fɛn tɛ yan o tuma ne y'a 30 bɔ tɔni na u bɛ sin k'o magasin de dayɛlɛ ka sin ka siman suru e kun ka taa ni o ye ka sɔrɔ a bɛɛ y'o kɛ n ka yiritigi kelen ka siman ye sɛbɛnnikɛla ko olu de ye nin sɛgɛsɛgɛ tile kelen tile fila ka taa ye wa n'i taara hali n'i ko 29 b'i bolo u b'a fɔ ko siman banna e yɛrɛ ɲɛ wagalen ɲɛ b'a la kɛnkɛyeri jumɛn u m'a to wa u ko k'u y'u tɔgɔ to dogo la nka ne bɛ se ka a caman f'i ye u ka baara ma dafa u ka o ɲɛɲini i b'o to non voilà nin ne bɛ de fɔ nin ne bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta min ye i k'a dɔn jamana ni i k'a dɔn sanni feere commerçant caman ye tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ u ka bɛn i k'a dɔn n'i y'a mɛn 10,19 95,000 o tɛ 10,19 ye wa u bɛnna o de kan i k'a dɔn siman ka di o la nka u bɛ taa siman ta liziniw na da ɲɔgɔn na wa u bɛ tila ka na sɔnsɔn ni ka i k'a dɔn a tɔnɔmada nin cogoya in de la sɛbɛnnikɛla ko o jateminɛ min kɛlen don i k'a dɔn jamana faamaw tun ye danaya da maa dɔw kan minnu ɲɛsinnen don sanni feere ma olu ka yaala maa minnu b'a la ka sɔgɔ karatu n'i tɛgɛ taara ka i ka magasin k'a fermer ma ne ka sɔrɔ ka amani bi kan o daminɛna u y'o kɛ tile kelen malidenw ye tɛgɛrɛ fɔ ko malikura maa minnu bilar'o la sɛbɛnnikɛla ko olu fana nana don fɛn min na i y'o dɔn de n'u sera e ka magasin na ka taa sɔrɔ e b'a la ka sɔgɔ karatu ta n'u ye gogoro kɛ i ka da la e bɛ sin k'u dɔ ta u kɛrɛfɛ ka sin ka taa nafolo sɔrɔ tigɛ o fana k'a dɔn o maa hawujalen yuruguyurugukɛla in o fana bɛ sin k'o minɛ ka bila i kun wa o ye ka butigi dayɛlɛlen ye foyi ti bɔ a rɔ o tuma olu fana don mɛ o la haraba i k'a dɔn biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala ka ɲɛsi sɔrɔ ko la jamanadenw de tɔɔrɔ bɛ ɔ sɛbɛnnikɛla ko u y'a b'o la gɛlɛya filanan min bɛ siman kɔrɔ u kɛlen don ka maa damadɔ de ta maa fila walima maa saba ka sin ka siman monopole bɛɛ di olu dama ma ni siman bɔra olu o magasin ba dɔ bɛ ɲamanakaw fɛ yen o magasin ba dɔ bɛ kabalakaw fɛ yen olu de bɛ ka siman monopole bɛɛ ta magasin tigi tɔ aw de b'a ta olu fana fɛ olu fana de b'u kun jan sɔgɔ min ka d'u ye n'u b'a to olu k'u ka nada fa kwa ni sukaro la olu de bɛ sin k'o tɔrɔ maaw kun wa diyagoya n'i y'a ta o nafolo guri la fɔ e fana ka taa feere o nafolo guri la sɛbɛnnikɛla ko ni gɛlɛyaba de bɛ simanko la min na ni jamana ma wuli k'i jɔ a ko kɔni a ti ɲɛnabɔ Asimi kɔni taara tiɲɛ don i k'a dɔn usine kura dɔ o ye malidenw ye ka t'o birikiden fɔlɔ da diyonkaw fɛ yen hali o ma tile ka siman bɔ n'a ti foyi bɔ siman kɔ n'u ma karatu-karatuma ninnu ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn a bɛ kɛ an bɔra a nɔ la wa an b'a nɔ la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le démocrate la a ka bidon bɔli la Amadou Konare malien ti foyi dɔn nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya kɔ Amadou Konare o de la i ɲɛ kana b'u fɛ min ye bi haraba nafolotigi Amadou Konare k'a dɔn sini i k'a dɔn a mɔgoden de bɛ se ka sin k'a kɔnɔ su ko di i ɲɛ kana b'u fɛ dɛ wa foyi tɛ nin na a ko danɛmɛ wɛrɛ malien bɛ nin de fɛ wa bɛɛ bɛ kule Malikura an ka yɛlɛma Hashim Goyita e bara ka min kɛ i y'o ɲɛfɔ t'a fɛ ka yɛlɛma c'est ça le problème ne don dɛ o don na Kati kaw wulila olu tun bɛna taa k'u bɛ usine bɛɛ datugu préfet kɛra sababu ye o y'olu bolo da o dusu la k'a ɲɛ bɛ na ɲini o kuma u ko simanko monopole bɛ maa min bolo k'u bolo bɔ a kan commerçant bɛɛ ka siman sɔrɔ a ka di maaw ma malien tɛ foyi fɛ gɛlɛya kɔ walahi Amadou Konare k'a dɔn Tezara min filɛ yarɔ te dumanba a ye sanga sɔrɔ écoutez dɔw bara k'a feere 25 bitigi la o tuma min yɛrɛ bɛ na n'a ye o b'a feere ne taara tigi fɛ k'a ɲininka n ko a tuma dɔ farala tɛ sɔngɔ kan a ko daba kabini Tezara daminɛ Bamakɔ a bi feere damina dɔrɔmɛ ma fara kan o da kelen don taa directeur commercial fɛ yen i ye nin ye commerçants bɛna ta o prix kelen de la hali bi sabula a ka ɲi maaw bɛ girin a kan wala gɛlɛya bolo kan wala a fɔra ko gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ dɔw bɛ se ka t'u ta yɛlɛma ko 25 mais pourquoi o ye président nɔ ye bon i ye jamana ye wa bon ni président ni premier ministre ma wuli a tɔgɔ tiɲɛ n'a gɛlɛya bɛ kiri a bɛ taa yɛlɛ olu la n'i tɛ de k'u to yen dɔrɔn c'est fini n'i ye danaya da maa kan n'i ma to k'a nɔnɔbɔ a caman bɛ yen faama kankɔrɔsi ninnu maa kundanw don exactly
waati sera Amadou Konare waati dafara i k'a dɔn balayira bitigi balayira i k'a dɔn karo kɔni ani sanitaire ka to ale ma balayira i k'a dɔn a filɛ nin ye Jelibugu la lɔkɔliso min n'a tɔgɔ ye ko kalanso k'a ka dabɔ ka ɲɛsin yen ma n'i sera yen karo min bɔra Inde min bɔra Espagne diɲɛ karo ɲuman bɛɛ lajɛlen i b'i ja ye karo minnu na min ɲɛ ɲɛgɛn kɔnɔ mina damu y'a complet nin bɛɛ lajɛlen bɛ balayira ka yɔrɔ la Amadou Konare kana tɛmɛ abada i k'a dɔn ni min kunkolo dɔ ka balayira ɲininka yalima karo ko bi cogo di a b'a ɲɛf'i ye wa ale ka karo foyi ma fara a kan nin gɛlɛyaba in na foyi min ye kunnafoni damadɔ bɛ yen min ye ɲɛmaaso ye mun kalifa ko Cheikhna Fofana ni o ye k'a dɔn Cheikhna kalanden ye ko a b'a da bɛɛ tulo kan ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ hippodrome den ma ko nka ko ɲinɛna a la an bala ko taxi rɔ min ye k'a dɔn a la kitabu o bɛ a kɔnɔ ka taa se magoɲamisɛnmanin wɛrɛw ma kuma k'a ye taxi ta ɲare la i k'a dɔn Yiripajanga la ka na min y'a yɛrɛ ka jabala la hippodrome den la kuma k'a ɲinɛna kuma a b'a da bɛɛ tulo kan maa o maa ka se taxi bolilaw ma ni maa kɛngɛra kan balasuru ye ko i k'a lase zawiya min filɛ ɲare la walima i kana radio jɛ ka fɔ la walima i ka nɛgɛjuru banba 76 32 33 74 o y'ale Fofana yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye o kɔfɛ fana min ye Bamakɔ mairie n'o ye Badabada Hadama Sangare ko bi jamana denw ladɔnniya jango Bamakɔkaw k'a dɔn k'a fɔ ko baara kura dɔw bɛna daminɛ 3e pont ale kɔni siraw kan na ani ka taa se échangeur ani Tour d'Afrique masurunya ninnu na commune 6 kɔnɔ o kama min na baara ninnu bɛna kɛ sababu ye ka cogo caba dɔɔnin don tani ka segin na o kuma o bɛna sira dɔw bɔ minnu ye farali siraw ye ani k'a dɔn awa ja dɔw bɛna sigi jato ka kɛ olu la u b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili to u la sira mun bɛ bɔ u ka bɔ o fɛ n'o ye déviation maaw k'olu matarafa ani u k'u janto baara minɛ minnu bɛ ka kɛ sira fɛ faamuyaliko ɲuman k'u b'o ɲini bɛɛ fɛ waati sera Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan